TV Anwar filɛbagaw ka bisimila ka don kibaru kɔnɔ ni y'a ka bakuruba ka kɛɲɛ ni kalata labɛn nata hamiw ye an ka jamana ɲɛma a ye i bolo sama bamaci jɛkulu fɛ bɛnkan sɛbɛn lawaleyali hakilina kɔnɔ. Bamaci jɛkulu minnu bɛ nizeriyakaw fɛ ni u bɛ wele ko Boko Haram o ye bɛnkanni kɛwale kɛ tarata ka dugujɛ araba la. ni bɛnkanni kɛwale kɔni ale kɔni kɛra e ka dɔn k'a fɔ Cameroun ale woroduguyan fan fɛ min kɛra sababu ye ka maa 5 ka olu bɔnɛ u ni la. diɲɛ keleya lakana tɔnba min bɛ wele ko Conseil de sécurité a kun kan ka bolonɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn na bi alamisa février kalo tile 22 bɛnkan sɛbɛn min bɛ kɛ sababu ye ka kɛlɛ kɔni ka o lajɔ tile 30 kɔnɔna na sirikaw fɛ min bɛ kɛ sababu ye min ye adamadenya balo siraw ani kɛnɛya siraw olu bɛ se ka taa cogo min k'a lase maa dɛsɛbaatɔw ni banabaatɔw ma cogo min. bakurubaw kɔfɛ an b'a jira u la k'a fɔ an ka jamana kalafili nata labɛn hukumu miiriyaw kama jamana Mali a ye i tɛgɛ bɔ bamaci jɛkulu fɛ bɛnkan sɛbɛn lawaleyali hukumu kɔnɔna na. Bamaci jɛkulu minnu ye bolonɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛnna min kɔni ni bolonɔbila kɛra o la Algérikaw fɛ an bɛ waati min na i n'a fɔ bi a bɛ i n'a fɔ gɛlɛya dɔɔnin bɛ i ka dɔn bɛnkan sɛbɛn ale kɔni lawaleyali la an bɛ waati min na i n'a fɔ bi ni bamaci jɛkulu ninnu fan fɛ hali n'a sɔrɔ an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ olu ka ŋaniya kɔni ye nin ka bɛnkan sɛbɛn kɔni ka a tagaɲɛ nin ka a bɛnkan sɛbɛn ka a lawaleya e ka dɔn k'a fɔ ko ŋaniya ɲumanyaba tɛ nin ko in na an bɛ waati min na i n'a fɔ bi bamaci jɛkulu fan fɛ kibaruyaw y'a jira k'a fɔ jamana min ni a marabolo ɲɛmaya talen don ka di Sumelu Bobe Mayiga ma ni a bɛ wulikajɔ min bɛ ɲɛsin ni bamaci jɛkulu ma walasa an ka jamana basigi bɛ se ka don a kɔnɔna na cogoya min na a bɛ tile san 5 ɲɔgɔnna bɔ ni gɛlɛya in a bɛ jamana in kɔnɔ min ye binkanni kɛwalew ani e ka dɔn k'a fɔ an ka jamana cakɛdaw ani ka se kalan yɔrɔbaw olu kɔni yɔrɔw lagosili ma kalan kɔni ni ka lagosili lase kalan ma an bɛ waati min na i n'a fɔ bi a bɛ san 5 kɔni bɔ e ka dɔn k'a fɔ ani ka fara kɛlɛw ani fitinɛw an ka jamanaw kɔnɔna na an ka jamana marabolo ɲɛmaaw kɔni an bɛ waati min na i n'a fɔ bi e ka dɔn k'a fɔ o kɔni sobakɔrɔ kamana gannen don ni ŋaniya juguya kɛwale in fɛ bamaci jɛkulu ninnu ka nin kɛwale ninnu na min ye i ka dɔn k'a fɔ fanga sɛnɛmatɔ maaw ye olu kɔni fɛnɛ sirannen don i ka dɔn sikafɔ min bɛna kɛ an ka jamana marabolo ɲɛmaaw ani bamaci jɛkulu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ kɛ sababu ye ni ka jamana ka sikafɔba ni ka o labɛn ɲɔgɔn lamɛn min ni a bɛ kɛ sababu ye maaw ni i ka dɔn k'a fɔ jaabi ɲuman bɛ se ka sɔrɔ ni gɛlɛya la ko o kana na kɛ sababu ye ni ka jamana ɲɛma min kan ka bɔ fanga la o kana na kɛ sababu ye ka ale sintin fanga la tuguni cɛmancɛ fanga kɔni o kɔnɔna na nin ye i ka dɔn k'a fɔ fanga sɛnɛmatɔ maaw olu ka ŋaniya ye u sirannen bɛ kibaruya min na an ka jamana kɔni kɔnɔna na an bɛ waati min na i n'a fɔ bi. Nizeriyakaw fɛ u ka bamaci jɛkulu min bɛ wele ko Boko Haram u ye wulikajɔ kɛ min kɛra kasara ye o kasara kɔni u ye o kɛ tarata ka taa bila araba la n'a kɛra Cameroun ale kɔni woroduguyan fan fɛ o baara min ni o kɛra a kɛra sababu ye ni maa 5 kɔni bɔnɛna u ni la u ka nin wulikajɔ senfɛ min kɛra mɔgɔ faga ko kura ye ni tarata ani ka bila araba la. Magansa mɔgɔ 5 bɔnɛna u ni la ka fara mɔgɔ 5 kan minnu kɔni jokina bamaci jɛkulu minnu bɛ nizeriyakaw fɛ n'u bɛ wele ko Boko Haram tarata su ka dugujɛ araba la u ye nin binkanni kɛwale ta ka lase i ka dɔn maaw kɔni ma min kɛra Cameroun ale woroduguyan fan ka dɔn k'a fɔ o bɛnkan kuncɛ la ni kibaruya in fɔra u ka jamana marabolo ɲɛma sigida maaw fɛ min bɛ nin sigiyɔrɔ ninnu na ni bamaci jɛkulu n'o ye Boko Haram ye o ye nin wulikajɔ kɛ i ka dɔn tarata su ka dugujɛ araba la sigida la min bɛ wele ko Asigasiya ni bamaci jɛkulu u ka nin wulikajɔ sababu la u ye maa 5 ka olu kɔni bɔnɛ u ni la ni ka maa 5 wɛrɛ ni ka olu sɛbɛkɔrɔ jogin Asigasiya ale ye sigida min bɛ Cameroun ani Nizeriya dancɛ la a ka taa a
dugu yan fan fɛ n'i ye o ta k'o lajɛ ko ka tɛmɛ ni bamanci jɛkulu ninnu ka wulikajɔ kɔni a cayara ni fanfɛla ninnu na kosɛbɛ. janvier kalo la min ye maa gansan kɔni dɔ ye o mɔgɔ kelen u ye olu bɔnɛ u ni la ni ka tila ni ka maa dama dama ni ka olu kɔni ka olu kɛ maa lujuratɔw ye kabini san 2014 o ye i ka dɔn jateden ye san jate la jateden min ni Cameroun jamana marabolo ɲɛmaw an'u ka finitigilakaw ye wulikajɔ kɛ k'a ɲɛsin nin bamanci jɛkulu ma walasa u bɛ se k'u kɛlɛ cogoya min na min kɛra sababu ye maa gansan kɔni maa 2000 olu kɔni bɔnɛna u ni la ani ka fara finitigilaka maa 2000 kan ani minnu kɔni jasora ka u minɛ ka taa ni u ye ani maa gansan caman bajirika caman minnu kɔni fɛnɛ jamana yɛrɛ woroduguyanfan kɔnɔna na ni olu fɛnɛ kɔni ni don kɛra bɛrɛ la u ka koɲɛw la ni kibaruya in kɔni a wulila e ka dɔn Cameroun jamana kɔnɔna na walasa ni bamanci jɛkulu ninnu k'u kɛlɛ kabini san 2009 Boko Haram kɔni ni ale ye jɛkulu ye u bɛ wulikajɔ la ni jamana damadama ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye i ka dɔn ka fɔ Tchad ani Cameroun, Niger ani ka fara i ka dɔn o n'a a ɲɔgɔnnaw kan min kɛra sababu ye maa 20 ɲɔgɔnna ni ka olu kɔni bɔnɛ u ni la ni bamanci jɛkulu ninnu fɛ. Siri kibaruya kan min ye diɲɛ kelenya lakana tɔnba ye n'a bɛ wele ko conseil de sécurité a kun kan ka bolonɔ bila kɛ bi alamisa février kalo tile 22 bɛnkan min bɛ ɲɛsin marifaw ani kɛlɛ dabilali ma tile 30 ɲɔgɔnna kɔnɔna na walasa adamadenya dɛmɛ siraw ani kɛnɛya ni sira furaw tali ni ka a dɛmɛ don dɛsɛbaatɔw ni banabaatɔw ma o baaraw bɛ se ka boloda cogoya min na. diɲɛ kelenya tɔnba ka sɛbɛn koɲɛ ɲɛnabɔba min bɛ wele Antonio Guterres ale kɔni a ye ɲɛfɔli kɛ Siri kibaruya la ni ka a jira k'a fɔ min ye kɛlɛ kɔni o ka jɔ pepepewu an bɛ waati min na n'a fɔ bi Ghouta oriental ale mara kɔni na min bɛ i ka dɔn k'a fɔ Damas kɛrɛfɛ ni ale bɛ Damas ni kɔrɔyan fanfɛla cɛ min yɔrɔ min kɛlen bɛ bamanci jɛkulu basigiyɔrɔ an bɛ waati min na n'a fɔ bi Antonio Guterres y'a jira k'a fɔ ko ni sigida in kɔni kɛra an bɛ waati min na n'a fɔ bi jahanama de dugukolo kɔ kan ka sababu kɛ min ye i ka dɔn mugu pɛrɛn juguw ye o de bɛ kɛla i ka dɔn Siri finitigilakaw fɛ min ni a daminɛna kabini kari tɛmɛnen min kɛra sababu ye ka maa gansan maa 310 ka olu bɔnɛ u ni la denmisɛnnin maa 72 i ka dɔn u ka adamadenya jɔ sariya tigilamɔgɔ olu ye ɲɛfɔli kɛ nin na ko nin kɔni kabini kɛlɛ in kɔni daminɛna san 7 kɛlɛ o kɔni ko ni kɛlɛ min ni a sanfɛ kɛlɛ kɔni na a bolodara Siri kɔnɔna na kari tɛmɛnen ko a kɛra sababu ye ni ka i ka dɔn kɛlɛ kɔni ka kasara lase maaw ma kosɛbɛ ni waati de gɛlɛyara wagati tɔw kɔnɔna na kosɛbɛ u y'a jira k'a fɔ min ye i ka dɔn ni sigida in ye maa gansan maa 400 o de bɛ nin sigida in na a bɛ waati min na n'a fɔ bi Risikaw ka jamana u ye laɲinini kɛ min ye i ka dɔn k'a fɔ min ye diɲɛ kelenya lakanatɔn ye u ka sigi ni ka kuma ɲɔgɔn ye bi alamisa février kalo tile 22 walasa u ka lasigiden min ni o bɛ diɲɛ kelenya tɔnba kɔnɔna na o ye ŋaniya min jira ɲɛfɔli ka kɛ o la a ka kumakan bɛ se ka lamɛn cogoya min na ni ale tɔgɔ ye ko Vasili Nebenzia ale y'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ kɛlɛ in bɛ cogoya min na ko a ɲɛ ka misɛn kosɛbɛ ka sababu kɛ min ye i ka dɔn k'a fɔ bamanci jɛkulu minnu ni olu bɛ i ka dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ in na i ka dɔn ni Siri finitigilakaw bɛ ka olu kɛlɛ o bamanci jɛkulu ninnu fɛnɛ bɛ ka maa gansanw fɛnɛ olu kɛlɛ Damas kɔnɔna na ale ye ɲɛfɔli kɛ nin na n'o ye Rusiw ka lasigiden ye nin kibaruya in kɔni fɔra u ka i ka dɔn musala kɛbagaw fɛ Rusikaw ka jamana kɔnɔ nin kibaruya in tɔ in kɔni o de i ka dɔn k'a fɔ wele kɔni kɛra walasa min ye tile 3 kɛlɛ kɔni o bɛɛ lajɛlen ka jɔ walasa min ye adamadenya dɛmɛ siraw dumuni siraw ani ka se furakɛli siraw fɛ o baaraw bɛ se ka kɛ cogoya min na tile 2 nata kɔni kɔnɔna na k'u b'a jigiya k'a fɔ ni tile 2 nata in kɔnɔna na ko kɛlɛ in kɔni bɛɛ ka jɔ walasa tile 3nan kɔni o baaraw ka daminɛ n'o ye adamadenya dɛmɛ siraw balo siraw ani i ka dɔn adamadenya kɛnɛya siraw o baaraw bɛ se ka daminɛ cogoya min na ni sigidaw la n'o ye Ghouta oriental ani Yarmouk ani Foua ani Kefaraya
o y'a jira k'a fɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ bamacijɛkulu ninnu ka sigida minnu n'u ka basigi yɔrɔ minnu bɛ nin yɔrɔ ninnu na k'u ka wuli ka bɔ o yɔrɔw la n'o ye Guta Oriental Yaramoko ani Foa ani Kefaraya o y'a jira k'a fɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ ni baaraw ye kɛlɛ kɔni o ka se ka jɔ pewu walasa balo ani furaw olu bɛ se ka taa di maaw ma cogo min u bɛ se ka kɛnɛya ani lakana sɔrɔ cogoya min na ni sigida ninnu na. Ayiwa nin de kɛra o garisɛgɛ ka bi don kibaru kɔnɔ TV filɛbaa cɛ ani muso an b'aw fɔ a ka filɛli ko ɲuman na an b'a fɔ ko aw kan bɛ ni ɲɔgɔn na sigida wɛrɛ a ka jabara ɲuman de sanfɛ.